Itena nimisa mali kunnafoni ale bɔrɔlɔ sira o sugandili la ka sababuya kɛ sanga n'a ka waati an bɛ kunnafoni jɛlen de ɲini ni kana di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko bi ye septembre kalo tile 11 ye san 2024 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la a y'aw bisimila kunnafoni ale kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛw olu ma ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye donba kalo ye ni ale kɔni ɲinina septembre kalo tile 3 tɛmɛnen ale ma ye an ka jamana fansi o kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la sa fɛn min ye donba kalo ye ale daminɛna alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 5 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la ni o ye maludu kalo ye o de siratigɛ la sa maludu bangeli kɔni bɛna ɲɛnamaya tɛnɛndon septembre kalo tile 16 san 2024 fɛn min ye a denkundi ye sa o bɛna kɛ kari septembre kalo tile 22 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Mouvement Ambiko ni ale ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Nyangi ye ale kɔni n'a ka dusukun jɛya a ye jibɔndo kurakura ni ka o kɔni jɔ ka o di fɛn min ye pelengana ale bɛ Segu mara o la o CESCOM min bɛ yen nɔ ni o y'u ka dɔgɔtɔrɔso ye ka jibɔndo kurakura kɔni di olu ma k'a sababuya kɛ ni dɔgɔtɔrɔso in kɔni tun mago bɛ jibɔndo k'a sababuya kɛ ni dɔgɔtɔrɔso in kɔni tun mago bɛ jibɔndo na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kolomo karila fɛn min ye Dawuda Kamara ale ɲɛna ni o ye Fatumata Batuli Nyangi ka kuma laseba o ye ka taga se dugu marabagaw olu caman ma u nisɔndiyara kosɛbɛ jibɔndo in ale sɔrɔli la k'aw ladɔniya k'a fɔ ko nin tɛ Fatumata Batuli Nyangi ka jibɔndo fɔlɔ dili ye an ka jamana o kɔnɔna la a bɛ k'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa cogoya tɛ maa minnu bolo ka se ka ji kɔni mini ji ɲuman ni ka o di olu ma o ni a ɲɔgɔnna caman. Idrissa Alaye Sangare an tun y'ale ka kunnafoniya ni ka o fɔ an ka bɔlɔlɔsira ale kanana ka fɔ a tun jasora utukalo tile 14 tɛmɛnen na san 2024 fɛn min ye Idrissa Alaye Sangare yɛrɛ kɔni ye wasaden kɔrɔ kɔni o tun do fɛn min ye maire fɛnɛ ye o tun do affaires étrangères o la 3e vice président fɛnɛ do fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale wele ko Tapitala Pulaku Idrissa Alaye Sangare a jasora wagati min na sa a kɔni kibaruya foyi o kuma dɔn a ka bolimafɛn tun ma ye fo ka taa se a ka bolola nɛgɛjuru sira o ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun datugulen don an bɔra kunnafoniyaw kan k'a fɔ ko fɛn min ye Idrissa Alaye Sangare ye ale kɔni ɲuman nana a ka denbaya o kɔnɔna la a nana wagati min na sa o de ye septembre kalo tile 9 san 2024 wulafɛ nɛgɛ kaɲa 18 wagati a kɔni nana a ka denbaya o kɔnɔna la fɛn min ye kunu ye u taara ni a ye labitaniso la walasa ka se ka furakɛli ni ka o kɛ a la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka maa minnu kɛra nin cɛba ye ale jasoli o sababu ye o kɔni ma se k'a dɔn ni wagati in na k'aw hakili jigin k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tapitala Pulaku ni ale ɲɛmaa ye Abuso ye kabi wagati min na sa honorable Idrissa Alaye Sangare ni ale kɔni tununa n'ale jasora a jasobagaw olu fɛ a ye dɛmɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin a ka denbaya ale ma ka tila tuguni ka fɛn min y'u ka 3e congrès ye ni ka o bɔ a dɔgɔkɔrɔ min n'ale kun bolodalen don ka septembre kalo tile 14 ma kɔnɔ ka taa se a tile 15 ma a y'a bila septembre kalo tile 29 natɔ in na ka taa se septembre kalo tile 30 ma. Imam Banjugu Traoré ni ale ye wajurukɛla denmisɛn ye a welela tɛnɛn sufɛla o la brigade d'investigation judiciaire ma olu fɛ ka sababuya kɛ damakasɛbɛn kɔni o donna a juguya la a ye wajulu dɔ kɔni ni ka o kɛ wajulu min ni a ye an ka finitigilaka musolamaw ni ka kɔrɔmatigɛli ta ka olu sɛgɛrɛ fo ka taga se au conseil islamique ma olu fɛnɛ ma septembre kalo tile 10 san 2024 Imam Banjugu Traoré ale tun bɛ kiiritigilamaw olu ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen sa cybercriminalité ma olu kɔni ye yamaruya di ko ka a bila ka taa kasobonba o kɔnɔna la min ni a taara kunu wulafɛla kasobon yɛrɛ o la k'aw hakili jigin k'a fɔ ko Imam Banjugu Traoré a kɔni tun delila ka kiiri ni kiiriso kelen fɛnɛ kɔni o fɛ marisi kalo o tɛmɛnen na min ni u y'a labila kalo 6 kaso o kɔfɛ.
an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sanji kɔni ale bɛ ka na kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ an bɛ samiya kɔni o la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sɛnɛkɛlaw kɔni olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ baloko gɛlɛya kɔni ko bɛ sɔn ka na ɲinan san o kɔnɔna la ka fara lakanabaliya o kan sanji kɔni ale kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ o la denbaya ba 52 de bɛ yen nɔ minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la samiya kɔnɔna in o la Baɲangara Duanzan san dire ale ni Gawo o maa caman kɔni bɔra u sigiyɔrɔ o la foro hectare 2,000 o bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ ni o bɛɛ lajɛlen kɔni sanji ye a balofɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka olu tiɲɛ Bankasi ni a lamini ka taga se Baɲangara o ma septembre kalo tile 8 san 2024 ni kunnafoniya in kɔni dira Mamadu Kamara ale fɛ ni ale ye direction sociale o ɲɛmaa ye. maa fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni bɛ yen nɔ o dɔw de kɔni ye marifa kɔni ni ka o ci kamiyɔnbolila dɔ kɔni ale la min n'a tun bɛ dugutaga se o fɛ n'a tun bɛ ka bɔ Ndelimanikaw olu fɛ yen nɔ a kɛra tɛnɛn tɛmɛnen ni dugukɔfɔlen ni an sɔngo ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 50 o bɔɲɔngo de don seere olu y'a jira k'a fɔ ko bolimafɛnbolila kɔni marifa cira la yɔrɔ min na a tanyana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni walankatara ka don olu ka usubijɛnyakaw olu fɛ yen nɔ ka taa se Selenkenyi Gunderape ale ni Nɛma ma sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 7 san 2024 fɛn min ye balofɛn tɔni 9 ye ka taga se Sange Sule o ma ani Dɛbɛ o kɔni tilala ni maa ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni balofɛn ninnu kɔni bɔra an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la an'u ka bolodi ɲɔgɔn ma UNICEF ale fɛ ni balofɛn ninnu kɔni tilala maa caman olu ɲɛna ka taga se maa dɔw kɔni bɔra an ka faba kɔnɔna la yan nɔ n'o ye Bamakɔ ye ani Kayi ni Bafulabe a baara bɛɛ lajɛlen kɛra olu kɔni ɲɛna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen fɛnɛ na fɛn min ye gunfa ye ale ni Sanjoya ni dugu kɔfɔlen bɛ Maɲina o lamini na ka taa se Madalaya ma ale fɛnɛ bɛ Tomora lamini o la ni Usubi Janya o dugulamaw fɛnɛ ka du caman kɔni olu binna ka tila tuguni u ka tiɲɛw fɛnɛ caman kɔni taara. Union des madrasaw ka bureau régional min bɛ Gawokaw ka dugu o kɔnɔna la u kɔni ye ɲɛmaa kura ni ka o sɔrɔ septembre kalo tile 9 san 2024 o ɲɛmaa kura ye Mohamed Alhaji ye a kɔni mɛna sigi golo kan ni ka san 3 kɔni ka o de kɛ ani maa 20 de bɛna jɛ ni ka ni baara in kɔni ka ale kɛ ɲɔgɔn fɛ a sigilen wagati min na sa a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka baara taabolo ni ka olu falen. an bɛ taa dolanci ale bunakun o kan Malawikaw ka délégation min kɔnɔna na an ka jamana o kɔnɔna la ni o ni Burkina Faso kɔni tun kan ka dolanci ni ka o kɛ an ka jamana o kɔnɔna la dolanci min ni a bɛ tali kɛ Kana Maraku 2025 tako filanan o kɔni kan k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Malawikaw ka bololafɛn caman kɔni o tununa min bɛ tali kɛ u ka passeport ani tablette ka taga se musaka dɔ kɔni ma o tununa hôtel Ex-Sheraton na ale ni stade 26 mars kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko saki in kɔni ale yera kunu sɔgɔmada taximani min kɔni ni a tora ale ka mobili kɔnɔna la a taara ni bololafɛn ninnu ye 26 mars ale kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko passeport 27 de tun bɛ a kɔnɔna la ka taga se ordinateur fitinin dɔ ma ka taga se tablette ale ni min bɛ tali kɛ dolari wari 3,000 n'o bɛ sɛfɛ wari 1,000,000 o bɔɲɔgɔn ma taximani kɔni ale ye hakilina ɲuman ni k'a sɔrɔ ka taa di 26 mars o kɔnɔna la fɛn min ye Malawikaw ka délégation ye u ye foli kɛ ka ɲɛsin taximani ale ma k'a ni ce a ka ŋaniya ɲumanya o la. an ka dolancilaw ni o ye an ka samatasɛgɛw ye olu kɔni ye kelen ni kanangolon kɔni ni ka o kɛ Eswatini na ale jamana o la ala ni Yves Bissouma ale ka celu kelen min kɔni n'ale ye o don u kunna nin kani yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san 2025 bɔli min ni ale kɔni bɛ sen na. an bɛ taa kɔkan kibaru la yanni an ka kunnafoniya ni ka o datugu an bɛ taa Guinée Conakrykaw olu fɛ yen nɔ sanjiba de kɔni nana olu ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa u fana bɛ samiya o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sanji min kɔni ni a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba kɔni don u ka dugu kunna dugu min n'ale wele ko Côtière de Conakry fo ka taga se Sigiri o ma sanji in kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw kɔni kulu bɔnɛ u ni na ka tila ka denbaya caman de kɔni kɛ sauter olu bolo.
an bɛ taa Nigéria fana kaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa u ka dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Maiduguri kaw fana sanji ba nana olu fana fɛ yen nɔ sanji min yɛrɛ kɔni ni o kɛra sababu ye k'u ka baraji kɔni ka o dayɛlɛ o kana fana sababu ye ka ji kɔni ni ka o walankata kabi tɛnɛndon denbaya bayirika caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ o la ka taga dogoyɔrɔ ɲini u yɛrɛ la tani ni wagati kofɔlen ye ale ka tɛmɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama mali bi ni k'a da kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan aw kana ɲinɛ k'an ka video aimer ni ka a partager aw minnu bɛ groupe WhatsApp olu sanfɛ aw kan ka kunnafoniyaw ni ka a cari ka tila tuguni ni ka aimer ay commentaire baden ni ka o bila an ka kunnafoniya ale kɔrɔ aw minnu mago bɛ aw ka foli ka to ka kɛ an ka kunnafoniya o la ay commentaire ni ka olu bila comme ça an bɛ se ka foli ni ka o kɛ an ka flash ale labana aw kan bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.